إياك نستعين آمين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم آمين الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وجبت نعم في جمعة ودو لا هرم دندو كسبه على بطولي أنا على مدلي نعم وجبت كارد الله تعالى يا أنداو كما وجبت كارد الله يكلني شمسا كسبه بجمعة دنيا إكارد مين يسونغلو أجمع لبا يبيه وفنا بتا بدوما دومي يانغا كابو دومي na barikalen bɛ don min ɲɔgɔn na ka dɔgɔ saw kɔnɔ an karamɔgɔ Usaz Bare i k'a dɔ sɔrɔ a y'a dalu d'a ma min ni min b'a kɔnɔ a y'olu fɔ an ye Wajabate min ye Usaz Bare a ye dugawu minnu kɛ an ka wajulukɛla n'an ka dɔnnikɛlaw u ye dugawu min kɛ sɔrɔ Wajabati k'a dɔn an yɛrɛ b'an dani kɛ ka far'o kan an b'a ɲini Ala fɛ se masa masa min n'ale ye kelen ye masa min n'a ni maa tɛ jɛ a ka baara la masa min n'a tɛ sara maa na maa tɛ bɔ a kalama ne kamo masa de ma min n'a ye diɲɛ da masa min ye lahara da min ye densɛbɛw da den kɔlibaatɔ k'olu da masa min i k'a dɔn n'a ye saya ni balo da ne kamo Ala de ma Ala min n'a ye mɛlɛkɛ 990 da a yɛrɛ ka ci kama diɲɛ kun n'a kun n'a ye min bila min na Wajabate yanni k'i ɲɛ tugu k'i ɲɛ yɛlɛ i b'a sɔrɔ o kɛra Wajabate o mɛlɛkɛw i k'a dɔn a la kumaba min ye maa 5 ye o don o 5 Wajabate i k'a dɔn insha Allah n b'o f'i ye kuran tigɛra an fɛ yan Wajabate yanni kuran kana min ye o mɛlɛkɛ cɛkunba cɛ 5 ye n'u kofɔra n'u dɔnnen bɛ Wajabate k'a dɔn Tayiru Ma'iyu Abisu min ye mɛlɛkɛ mautu mɛlɛkɛ min n'u k'a ma ko Nabila Jibrila Wajabate k'a dɔn Ala min ye ninnu da a ka ci kama Ala min a ka se kɔnɔ dan tɛ se min na n'a ye jinɛ 990 da ka 5 k'o ɲɛmaa ye Abusu jinɛ Kibiru jinɛ Muntayiru jinɛ Samarusu jinɛ Tarafatayi jinɛ Wajabate k'a dɔn subhanahu wa ta'ala a ka se a n'a ka ko ti dɔn ka ban Wajabate fitini min n'i b'o dɔn a na i b'o de fɔ kulu min bi diɲɛ na kulu min ni a kulu dɔnnen don ni Ala y'a kulu tɔgɔ fɔ Wajabate k'a dɔn kulu 18 Wajabate nka kulu belebeleba 5 i k'a dɔn olu de kofɔra kosɛbɛ o kulu 5 ye jumɛn ye Zuba kulu Hazu kulu Safa kulu Marwa kulu Tursina kulu Wajabate Ala min ye ninnu da ka tila min ye diɲɛ ye ka cɛkunba dɔ da ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen don tɔgɔ la k'o ci diɲɛ bɛɛ ma kabini diɲɛ maa fɔlɔ kana se diɲɛ maa labanw ma o de ye Mahamadu Rasulullah a y'a ci ni cikan min ye o de ye alikuranɛ ye o Ala n ka m'o de ma Ala min Wajabate a bɛ ne fa Ala min b'e fa Ala min b'i diɲɛ wuli n ka m'o Ala de ma Ala hinɛ an ka jamana na Ala hinɛ an ka jamana na nin tileba min n'i y'a bɔ ka k'anw ka jamana kan Wajabate k'a dɔn a tile ni jahanɛmɛ taamasiyɛn ye kelen ye Ala e min y'o ka anw ye k'o caman Ala an jɛna n'a ye a diyara an ye o bɛɛ la e Ala anw bara k'e maɲini ka su ka sali k'an ban ji la k'an ba to la e Ala kama Ala e yɛrɛ dun m'a fɔ k'i bi sali koyi e Ala yɛrɛ m'a fɔ k'i bi su koyi nka Ala i ko anw ma i ka danfɛnw ma an ka su an ka sali o bi kɛ sababu ye an kɛ Ala sɔrɔ Ala an juna Ala an juna Ala an bi sali Ala an juna an juna e Ala kama Ala a ko kama i k'an ka jamana kisi Ala a ko kama i k'an ka jamana tanga Ala hɛrɛ suru an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Allahu Taala samiya ɲuman d'an ma i ka balo ɲuman d'an ma sijan ani kɛnɛ bɛ Ala bolo i k'o da an ka jamana den kelen-kelenna bɛɛ ma hami min banna Allahu Taala i k'a dɔn hami wuli ka bɔ an kan i k'a falen hɛrɛ la Ala maa minnu ni maa minnu gunya an jɛɲɔgɔnw ye n'u taara ɲina Ala hin'u bɛɛ la i ka sigiyɔrɔ ɲuman d'u ma o k'i ka Ala kama o k'i ka Ala kama a kɛ Mahamadu Rasulullah a kɛ kuranɛ lazim barika kama a kɛ Maka ni Madinɛ barika kama a kɛ Kurɛsiw barika kama Ala an ka jamana den kamana ganna an kamana ganna an ma fɛn dun gɛlɛya b'an kan waridanya b'an kan tile b'an kan funteni b'an kan Ala o bɛɛ la i k'a dɔn fɛn minnu kan ka kɛ jamanadenw fɛ walasa lafiya bɛ na o fana gɛlɛya bɛ Ala a se bɛ e de ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya kun faya kun suko ani dugusɛjɛ tɛ Ala se bɛ Ala an dalen don i la Ala an b'i deli Ala an b'i deli malidenw b'i deli ya Allah an b'i deli ya Allah an b'i deli Ala an b'i deli Wajabate k'a dɔn an ka Ala deli an sali o sali Wajabate an di sali yɛrɛ la i hakili jigi o jigi an ka Ala deli kana Ala deli kelen ye dɛ a deli jamana ye i k'a deli silamɛw ye Wajabate k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen a deli Ala fɛ Ala bɛ sɔn Allahumma
aini as al-Qur'an afwa wal afiyata fi dunya wal akhirata la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika la Allahu la sharika la Allahu la ilaha amin alhamdulillahi rabbil alamin Jeka pip kaka fere karamɔgɔ dɔ bɛ tuma na Naam. n bala tɔgɔ bɛ di Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don don. n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau don. Wajibate nin y'a bolo ko siɲɛ 3,000 Ah. 909 80 ani 9 I ye dɔ kɛ. Amadu Jamutɛnɛ nin y'a ka sɛbɛnni ye A ko cogo di? Bamakɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i k'a dɔn Mali ɲɔgɔn tɛ i k'a dɔn kalaya ni goniya la Wajibate i k'a dɔn kɔsɛ in na fɛn dɔw kɔni ye Mali sɔrɔ Wajibate i k'a dɔn nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o de ye tile yɛrɛ kalaya ye cakɛda min n'ale b'o suma agence Mali météo O don. a kumana Wajibate ni ka jatew bɔ a ko araba tɛmɛnen avril tile 3 san 2024 Naam. Wajibate fɛn kɛra i k'a dɔn kayikaw fɛ yen i k'a dɔn nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ a ɲɔgɔnna ka kɛ ala ni dugukolo kalaya ni tile kalaya a yɛlɛla i k'a dɔn degré 40 48 degré C o de kɛra kayikaw fɛ yen Subhanallah. Wajibate nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ abada ala diminen don wa Wajibate k'a dɔn tile kɔni gɛrɛla an na sen fo k'a fɔ k'a to ten maa a bɛ se ka jateminɛ kɛ san 1988 Naam. a ɲɔgɔnna dɔ de la ka kɛ Gawokaw fɛ yen o fana kɛra 48 degré Wajibate i k'a dɔn température n'o ye kalaya a ka yɛlɛli Bamakɔ Naam. a min ye Kulukɔrɔ ye Gawo Menaka Nara San Segu Douanzan Tombouctou ani Moti Wajibate sen wɛnɛ a fanga bonyana fo k'a dama tɛmɛ hali sɛbɛnnikɛla ko a ka daminɛ avril tile 2nan ka n'a bila tile 5 min kɔni ye tile ye a ka yɛlɛli barika bonyana Mali météo y'a fɔ a ko i b'a ye k'a fɔ avril tile 2 Naam. 44 degré degré 44 min ye o dugusɛjɛ degré 45 alamisa degré 4 i k'a dɔn ayiwa min ye juma ye i k'a dɔn degré 43 Wajibate a ko nin tile ko in nin kun dun fɔra o k'a fɔ tile ka gɛrɛli dugukolo la Naam. a fanga bi bonya kosɛbɛ hali a ko de la maa minnu kɔni ni olu bɛ tile ko ɲɛdɔn ani fiɲɛ yɛrɛ taa fan minnu b'a munumunu cogo dɔn olu kun ye kangarida kɛ hali a ko in ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ maakɔrɔbaw ani denmisɛnninw de ma kosɛbɛ Wajibate k'a dɔn min ni min fɔra walasa tile ka ɲangata Wajibate min fɔra a la o dɔnna hali u k'u jija fiɲɛ bi don ka bɔ kɛ yɔrɔ minnu na denmisɛnw ni maakɔrɔbaw ko yɔrɔ matarafa hali o tɛmɛnen kɔfɛ naamu Wajibate minnu mana kɛ k'a fɔ bana b'u la fiɲɛ donni ka bɔliw kan u k'u jija u la kosɛbɛ Wajibate i k'a dɔn kuma kana bila ji kɔni miniw fɛ u ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye wa fini giriman kana don denmisɛnw na Fiyewu. fini min n'a ka fɛngɛ ni fiɲɛ bi don a fɛ o ka don mɔɔw na hali Wajibate a ko bana dɔw bɛ yen ala m'an kisira Amin. i k'a dɔn olu fana juguya kuma ye sisan ye min ye hypertension artérielle Wajibate k'a dɔn o bi maa minnu na u k'u cogo dɔn hali dɔgɔtɔrɔ Yakuba Sangare ale ye directeur section épidémiologique direction générale santé hygiène publique la Wajibate ale y'o kunnafoni di a ko funteni barika mana bonya i k'a dɔn banakɔrɔba dɔw bɛ yen u dalen don u bɛ wuli min ye ɲɔni i k'a dɔn ani a tɔw Wajibate ka taa se méningite ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sanga de sɔrɔ a ko hali tile 2 in na a yera k'a fɔ Bamakɔ ani Gawo a bana yera dɔw la kɛra Docteur Mamadou Siribe Naam. o ye pédiatrie ye pathologique Wajibate k'a dɔn o fana ko denmisɛnw ka ɲangata ka bon kosɛbɛ ni bana min kofɔlen filɛ a bɛ denmisɛnw de minɛ kosɛbɛ funteni barika ma bonya o n'a dun ye kelen minɛ Naam. a bɛ yɛlɛma a yɛlɛmani ka teli kosɛbɛ min ye ɲɔni ni méningite ye Naam. olu kɔni ye bana ye minnu kɔni n'u bɛ keleya ɲɔgɔn na i k'a dɔn a yɛlɛmani fanga ka bon a filɛ o de la Naam. janga to Kosɛbɛ. o yɛrɛ fana k'i bɔ yen Naam. Wajibate tile barika bonya kojugu a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye Caman. sabula kɔsɛ in na min ni min yera a ye min ni min kɛ o dɔnna dɛ sɛbɛn tɔ b'i bolo nin kun ye sɛbɛn ye Naam. an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ
a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Jibril Keyita karamɔgɔ dɔ tun a fana kɛmɛ ka da don kumakan kelen na a ko tile kɔni a gonalen bɛ bagi sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ tile mun b'an kunna bi karamɔgɔ dɔ tun dɔwɛrɛ tɛ min ye changement climatique ko kuma min bɛ da kɔnɔ kabini san caman o de dugu jɛra sabu min kɔni ye san tɛna nacogo la bilen nɛnɛ tɛ bɔ a bɔcogo la bilen karamɔgɔ dɔ tun min kɔni ye tile de kɔni bɛ ka kɛ gaba min kɔni ye jakungo kɔni an b'o de bunakun kan bi sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Mali ta bɛ danga mun na bi i bɔra k'a fɔ cogo min na Mali tun famana ka ni ɲɔgɔnna ye sɛbɛnnikɛla ko dugu ma jɛ ka ban kabini sɔgɔmada joona fɛ adamadenw de bɛ ka wɔsi karamɔgɔ dɔ tun min kɔni ye sunkalo belebeleba in ye an b'o kɔnɔ n'o tɛ min kɔni ye ji ye sa man ka tigɛ ka bɔ maaw da la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ maa fila bɛ olu de kɔni ta ka jugu nin ko in na o ye denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw ye o fɔra maa minnu si bɛ daminɛ san 65 la ka yɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko waati ani waati ye min kɔni ye ji ye u ka min min kɔni ye yɔrɔ ye sa fiɲɛ bɛ don yɔrɔ minnu na u ka y'o yɔrɔ kɔfɔlen kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye funteni yɛrɛ masiba lajɛ kɔlɔlɔ jugu min b'a la o de ye banakɔrɔ a b'olu lawuli a ko min ye tension ye jabɛti ye ka taa bila min ye denmisɛnninw ka bana ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen funteni ale kɔlɔlɔw ye karamɔgɔ dɔ tun n'a dun k'a fɔ ko ni funteni dagabana in b'an kan bi sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ a ye dankari kɛ maaw la koyi a ko min ye dɔgɔtɔrɔso fila ye olu wulila ka taa o laseliw kɛ karamɔgɔ dɔ tun ni ka to ɲɛmaaw fɛ mun ni mun bɛ sɛbɛnnikɛla ko u ye taama fɔlɔ min kɛ o de ye k'a ɲɛsin hôpital Gabriel Touré karamɔgɔ dɔ tun u taara ye ni ka taa yen mɔgɔw la kuma ɲɔgɔnya maa min y'u bisimila sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ o y'u ka ɲɛmaa dɔ ye n'o ye Abdurahaminu Mayiga sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Mayiga ale ye baara a ko ye mandi min ye su minnu donna ka don min kɔni morgue kɔnɔna ye ka tila k'u salo ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye tile damadɔni dɔrɔn karamɔgɔ dɔ tun maa 179 o de su donna morgue kɔnɔ Gabriel Touré sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o maa 179 lajɛ a ko maa 50 ɲɔgɔnna bɛ yen karamɔgɔ dɔ tun olu kɔni su sɔrɔla tile 2 kɔnɔ n'o ye araba ni kunu alamisa su 50 sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tun min ye adamadenw bɛ ka sayaba min kɛ nin waati la a ko dɔwɛrɛ tɛ ko tile goniya don karamɔgɔ dɔ tun sabu n'i ye ko yɛrɛ taabolo lajɛ maa minnu farisogo tɛ se ka nin ko a ko de ka ca kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye maa 179 bɔlen Gabriel Touré la a y'a sen fa tuguni ni ka taa hôpital du Mali la min ye yenkaw fana olu ka ɲɛmaa dankan ni o ye Dr Bakari Dambele ale fana ye sɛbɛn bɔ k'a da karamɔgɔ dɔ tun n'i y'a lajɛ tile 5 ani ɲari su min bɔra olu ka morgue kɔnɔna la maa 70 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa ko ye jantula ye kɛlɛ ye ani waati yɔrɔw la funteni bɛ yɔrɔ min na an kan yɔrɔ kɔfɛ min ye fɛn ma yɔrɔ fɔ la min ye fun an fini fikaman kulu don ko a ko ni maa min sɔmina i yɛrɛ la misi kɛra jarati bana dɔ la kana t'u yɛrɛ muso kɔnɔ walima i kana i yɛrɛ furakɛ boli ka taa labitani sabu dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn de bɛ banaw nacogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'a kɛra min ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw de bɛ se ka jalatigɛ a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye funteni ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a ma ban fɔlɔ dɛ nka a ye kɔlɔlɔ ni masiba kɛ Mali ka ban sabu su min bɛ ka bɔ don o don dan t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bajuba tɛ n bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma yɛlɛnni hebdo a boloko siɲɛ 194 Yakuba Kulubali ale ka sɛbɛnni don Bajuba tɛ a k'i k'a dɔn min ye kɛlɛ Asimi Goyita masakɛ jamanakuntigi Bajuba tɛ k'a dɔn a ye wele da kɛ jɛkulu min n'a y'a sigi u ko jɛkulu min ma to a ka na dialogue intermalien u ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya ka je di dunan wɛrɛ dati don an ka kuma na bilen Bajuba tɛ a ko jɛkulu i k'a dɔn tile damadɔ u ye baara minnu kɛ a n'u ye
wulikajɔ minnu kɛ u taara ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye jamanakuntigi y'a ka danaya kura tuguni ni ka ɲɛsin i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu in ma a ko min ye lɛtiri ye jamanakuntigi y'o kɛ ka ɲɛsin sabula u ye duwakun kelen de kɛ ɲɔgɔn ye la u kan ka katimu ni katimu minnu da walasa ka hakilinaw jagabɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ka bɛn Wajibate k'a dɔn sɛbɛnfura minnu kun kelen bɛ n'o bɛ bɛn bolo da malidenw ni ɲɔgɔn cɛ nka ni dunanw de kun kelen bɛ k'a kɛ Wajibate k'a dɔn sɛbɛnfura o burunna maa wɛrɛ dati don a la bilen o de la i k'a dɔn taama bɛna kɛ ka duguba ni dugumisɛnnin togoda k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ min ye an ka jamana den minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka ɲɛmaaso n'o ye kɔnsilaw ni ambasadiw ye ninnu bɛɛ lajɛlen lɛtiri kɛra ka ɲɛsiw ma u k'u labɛn i k'a dɔn Asimu Goyita ka cidenw bɛna min ye kuma ye bɛn tɛ se ka boloda bada fo an ka ɲɛfɔli kɛ min ni min bɛ a mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen sabula Wajibate k'a dɔn koko ni ngurunin bɛ nin bɛ maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ kuma kungurunin ye kɔrɔlen mana fɔ Wajibate k'a dɔn k'a fura k'a ban a k'i k'a dɔn hakiliw bɛna jigin kokuraw la o kokura de ye baara kɛ ko ɲuman ye minnu kɔni kan k'o wulikajɔw boloda Wajibate ɲinama kɛ i b'i miiri an ka jamana bolofara fɔ fɔ bi jamana in kɔnɔ diinɛ wo baarakɛ bolo wo Wajibate k'a dɔn jɔyɔrɔ bolo wo nin bɛɛ lajɛlen de bɛ a jɛkulu in kɔnɔ a kun de ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye jamanakuntigi kɔnɔ n'u kumana a ye danaya kurakuraw kan n dalen don a la a ye wulikajɔ boloda a ye cɛsiri boloda jamana womisɛnnin de ye a kana tɛmɛ dugu la a ye fa bɛɛ lajɛlen de laruwe ko in kɔni a bɛ ɲɛ cogo min na a ka se k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'o de la u yɛrɛ ye ayiwa site dɔ bila sen kan min don a de ye www.malidialogue.ml Wajibate o kun de ye an fɔ bɛ yen n'an di jɛkulu in kɔnɔ an bɛɛ dun b'a la min mana hakilina kura sɔrɔ walima ka ɲɛtaa kura sɔrɔ i k'o ɲɛfɔ jumadon marsikalo tile 29 san 2024 CICB la Wajibate k'a dɔn comité de pilotage in i k'a dɔn a jɛrɛjɛkulu u ye baara minnu kɛ olu ɲɛfɔra min ye kunnafonidilaw ye olu b'a camancɛ la sabula maison de la presse Banjugu dan dɛ n dɔgɔnin don o bɛ ko in na o yɛrɛ tɛ mun i k'a dɔn n'o ye kɔmuso ye o ka maaw fana b'a kɔnɔ min ye Salifu Sanɔgɔ ani Alasani Sulemani Wajibate nin bɛɛ baara fɔ a ko bɛɛ kɔnɔ maliden min o bɛɛ lajɛlen u ni bɛɛ lajɛlen de bɛ bɛɛ lajɛlen dabɔlen de don i ka yɛrɛ de kama kama Wajibate ka a ɲina abada ni kɔ kan u ka wele n'i y'a dɔɔni b'a bɛɛ la min kɔni bɛ se k'a to bɛnkanw bi sabati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Ɲɛlɛni hebdo i k'a dɔn a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla ye Mahamani Ture karamɔgɔ dɔ b'a a ko an ka taa jamana camancɛ bolo la min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye karamɔgɔ dɔ b'a don o don u bɛ nɔnfɔnkura bɔ opération antiterroriste karamɔgɔ dɔ b'a min kɔni wulikajɔ belebeleba ye Mali pankuru ni ka tugu ɲɔgɔn kɔ ni ka taa juguw ci ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni nin kalo kura n'o ye avril kalo ye karamɔgɔ dɔ b'a o daminɛ yɛrɛ nin tɛ poisson d'avril ye a ko n'i y'a lajɛ Mali armée karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ an dama yɛrɛ la kɛlɛkɛminɛn b'an bolo a ko avril kalo tile gale ka taa bila tile 2 la min kɔni ye opération belebele tara n'o opération antiterroriste ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ni ka ɲɛsin marabolo 2 ma a ko min kɔni ye tako fɔlɔ ye o kɛra tarata don avril kalo tile 2 karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ Mali pankuru minnu bɛ bɔmu jugu fili ka jigin u ye bɔmu 6 de fili ka jigin yɔrɔ la n'o ye l'RNB ale filɛ nin Tɔnbukutu marabolo la sɛbɛnnikɛla ko Bamanciw ɲa de kun danbe ye i b'a ye k'a fɔ u ye Bamanci mun si la tunu a ko dan t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ u ye sanayɛlɛ mun sɔrɔ nin dugu kɔfɛla n'o ye l'RNB ye karamɔgɔ daba tɔgɔ Mali armée kɔni tarata tɛmɛnen u y'u tigɛ ko Bamanci joli la a ko min kɔni ye o mugujugu filiw tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ u ye jateminɛ kɛ dɔrɔn n'i y'a nɔbɔ k'a nɔbɔ ni k'a lajɛ jamana camancɛ bolo yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen n'o ye Douanzan ye sɛbɛnnikɛla ko dugu dɔ bɛ yen ko Duna min ye
bamanchu ɲa fɛnɛ kun danbe u kɛn bɛ jamakulu belebeleba ye min ye bamanciya wale ka to k'a boloda u filɛnen k'u to sanfɛ ni ka mugu fili ka jugu kan sɛbɛnnikɛla ko mugu fili ka jigi a n'u ka yɛrɛ kɛ karamɔgɔ daba tun a si ma kɔrɔ ni si ye Mali armée u ka kunnafoni disoba n'o ye diripa ye olu yɛrɛ de kɔni bɔra ne ka ni kunnafoni lase k'a yira k'a fɔ min kɔni Mali armée karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ malidenw kana sɛgɛn don u la dɛ min kɔni waati ani waati dugumamɔgɔw b'u sɔn cogo min na wa min ye sanfɛ baarakɛlaw fana b'u sɔn cogo kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ni marabolo fila ye Tɔnbukutu ni Douentza sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ tarata ale ni araba ka taa bila kunu alamisa la karamɔgɔ daba tun Mali sanfɛ kɛlɛkɛcɛ u ye sanayɛlɛ min sɔrɔ bamanci mun fara a ko a su tɛ se ka dan n'i y'i miiri min na a ka ca n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min y'u bolo minɛ minnu tun bɛ minnu sera ka salolu salola nka minnu fana tasuma sera ka don minnu na u ye ta don o la min kɔni bamanciw n'u dɛmɛbaaw ye e k'u ta tɔ kɛmɛ yɛrɛ ɲini Mali kɔnɔna la sabu jigi a bolo t'u ye tuguni sɛbɛnnikɛla ko min kɔni an ka cɛdenw ye u y'a yira k'a fɔ ni taama ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ ni bamanciw ma bamanciya wale dabila anw fana tɛna sɛgɛn u faali la kunnafoni filan de ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tun n bala cogo bɛ di Gwajiba tɛ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi Alhaji Abe Haidara Sirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Gwajiba tɛ k'a dɔn foroba baara i k'a dɔn ale ye n bɛ dɔ kɛ dɔ bi f'i kɔ sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 400 ani siɲɛ 6 ye sɛbɛnnikɛla ko Gwajiba tɛ k'a dɔn cɛ min san damadɔ kɔnɔ n'a nana ka cakɛda yɛlɛma k'a sɔrɔ barika bonya Gwajiba tɛ ka yɛlɛmaw don baara la ka mɔɔ hakili sigi o to a de ko Ablaye Diko Ablaye Diko i k'a dɔn bonikaw ka nin den Gwajiba tɛ k'a dɔn jɔngwala a bilala foroba baara min na a y'a jɔyɔrɔ fa a ko min ye marsikalo tile 27 tɛmɛnen kunnafoni bɔra ka bi tandara jamana faamaw minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye la u ko Ablaye Diko ale min ye direction nationale des domaines ɲɛmaa ye Gwajiba tɛ k'a dɔn waati kɛra n'a ni kadasi nana fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn conseil des ministres ordinaire u y'a jira k'a fɔ wulikajɔw nana boloda a bɛna yɛlɛma yɛlɛma kɔni ale b'a jɔyɔrɔ bila kalo 30 a y'o de kɛ ɲɛmaaya in na Gwajiba tɛ k'a dɔn ni hɛrɛ ani sɔrɔ tɛ a ma foyi kɛ degunna sabula jamana ɲɛta awa dugukolo ɲɛta baaraw la trésor public k'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ nafolo la a kelen ka wulikajɔ nin kalo 30 in kɔnɔ miliyari 400 ani miliyari 77 i k'a dɔn fulakɛ y'o de dasi jamana wagande kɔnɔ qui dit mieux a ko jamana faamaw ani a yɛrɛ ka baarakɛda mɔɔw u ka bonya ani karama talen bɛ ka ɲɛsin a ma a b'i ko dɔ don min i k'a dɔn domaine in na baarakɛlaw kɛra n'a fɔ u ka ɲɛji bɔ bonikaw ka nin den Gwajiba tɛ k'a dɔn jɔngwala bonikaw bi fo u ye Ablaye Diko min di Mali ma Gwajiba tɛ jɔyɔrɔba b'a la nka a welelen bɛ ca wɛrɛ de la o de la a bɔra cakɛda in na sabula ale kɛra sababu ye ka cakɛda in ɲɛnamaya ni k'a bila yeelen kan a ko a bɛna don min cakɛda in na o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw caman dalen bɛ ɲɔgɔn kan a wariko tɛ ten Gwajiba tɛ k'a dɔn dugukolo ko mankan a n'a cɛsiri dɔn dɛ Gwajiba tɛ k'a dɔn jamanadenw kamana gannen bɛ a nanen min kɛ Gwajiba tɛ k'a dɔn ko min ma code domanial i foncier Gwajiba tɛ yɛlɛma kura ka don dugukolo ko taabolo la a sɛbɛnwɔrɔ sɔrɔli a teliyali n'a nɔgɔyali ani jamanadenw ka lafiya o bɛ kɛ sababu fana ye jamana ka sɔrɔba de sɔrɔ Gwajiba tɛ a nana wulikajɔ boloda faamaw sɔnna a ma ordonnance numéro 2020 min kɛra décembre kalo tile 24 yɛlɛmaw nana don jamana ɲɛmaw sɔnna a ka fɔta ma kabini o kɔni kɛra mankan nana da ka jamanadenw lafiya dugukolo ko baaraw la jamana yɛrɛ laban y'i yɛrɛ sɔrɔ sabula a don o don ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ Gwajiba tɛ caman bɔr'o la a ko yɛrɛ t'a bɛɛ koyi sabula min ye waganiba ye k'a daminɛ miliyari 38 fo miliyari 177 a fɔ k'Ablaye Diko directeur national des domaines kɔrɔ Gwajiba tɛ k'a dɔn a nana jateminɛ Mali bi lafiya cogo di ka sɔrɔ kɛ Mali ɲɛmaw jigi dalen don foroba cakɛdaw ka minnu ka baara ye nafolo sɔrɔ ye Gwajiba tɛ a nana dɔɔni san fɔlɔ Gwajiba tɛ k'a dɔn ka yɛlɛ san filanan ka yɛlɛ san sabanan Gwajiba tɛ a kɛra
kɛra n'a fɔ ka bɔ jiri o nana kɛ faama bɛ yɛlɛ tanuta kan mi yɛrɛ ka mi ani ni jigi tanu sɛbɛ da Asimu Goyita yɛrɛ ka di wajaba tɛ bɔ a na kɛ se ma la tɛ a k'i k'a dɔn sabula ni fana de don wolo nafolo fana ma minnu bɛɛ la t'a fɔra buwari yɛ dara kan wajaba tɛ a ko min ye Abulayi ye i k'a dɔn nin ɲɔgɔn na cɛngana Abulayi Diko wajaba tɛ nin ɲɔgɔn na cɛngana nin ɲɔgɔn na kadiri n'a cayara jamana kɔnɔ wajaba tɛ a bɛ kɛ sababu ɲuman ye jamana ma o dun y'a wuli wulikun in tɛ dɔwɛrɛ ye wajaba tɛ i k'a dɔn mɔgɔw de b'a la cakɛda wɛrɛ la cakɛda minnu bɛ a sera ka domaine wuli cogo min a bɛna bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la k'aw fana wuli k'a jɔ ten sabula jamana faamaw u mago b'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ kuma la fɛn min kan o de ye min ye Mali a ɲɛma olu kɔni kelen ka se ka association jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen ni k'olu da kolonci Mali kɔnɔ n'o bɛ taa 5 la a ko min ye Nations Unies ka ɲɛmayaso ye karamɔgɔ Daba Tunkara olu kɔni kɛmɛ k'u kankɔrɔta nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko munna Nations Unies a ɲɛmaba n'o ye Antonio Guterres ye karamɔgɔ Daba Tunkara munna a b'i da don Mali ale kunkanko la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Mali ye ale ye malidenw de ta ye karamɔgɔ Daba Tunkara malidenw de sago bɛ Mali ɲɛnamali la min ye Nations Unies tiɲɛ don maa o maa b'a ka tɔn kɔnɔna la o tuma min kɔni u ka hakilinaw bɛ ta ni k'i sɛgɛrɛ nka u n'a ta o ta Mali bɛ dabolo mun na bi Mali dun ye nɔgɔ bɔ la ni k'a fɔ diɲɛ maa ye Mali bɛ kɛ malidenw de sago ye maa tɛna don an hakili cɛ bilen a ka d'an ye cogo min na an jɛɲɔgɔnya la a ka d'an ye cogo min na baara ɲɔgɔnya la karamɔgɔ Daba Tunkara an b'o baara de boloda ka sɔrɔ a ma kɛ ni min ye bolodankɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Antonio Guterres ye ale kɔni ye i to min kɔni a ka bureau ba in kɔnɔ Nations Unies na karamɔgɔ Daba Tunkara nin ka kanabɔ ka se fo Mali kɔnɔ yan o bɛ tali kɛ mun ni mun kan an ka jamana ɲɛmaaw ye association minnu da kolonci o kuma k'a ma bɛn olu ma sɛbɛnnikɛla ko munna a ma bɛn olu ma karamɔgɔ Daba Tunkara ko min kɔni ye camancɛ fanga k'u ka baara tɛ jɛrɛjɛkuluci ye o kuma min kɔni ye a cira kun o kun na k'olu t'o ɲini k'o dɔn dɛ k'olu ka baara kɔni to yen sɛbɛnnikɛla ko min ye Antonio Guterres ye karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a ka dusukun kami yira k'a yira k'a fɔ jɛrɛjɛkulu minnu cira min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ko k'u lasegi u nɔ na a y'i da don min na kosɛbɛ o ye semasi n'o Imam Mamu Diko ale ka tɔn ye ani min kɔni a tɔ minnu bɛ ka taa bila AEM na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Antonio Guterres a bɛ ka nin da a bɛ ka kɛ ka da mun de kama a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara lawale la fɔlɔ min kɔni Mali kunkanko ye i b'a ye k'a fɔ Faransi ale ni Angleterre ni l'Amérique olu kɔni bɛ se ka ko in na tɛmɛ ten ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nka an bɛ don min na ko bi min kɔni Chinois ale ni Russiw ye olu kɔni bɛ k'u sen na Mali ale ka gɛlɛya kan hakilina jugu n'o bɔra ni jamana 3 yɔrɔ min kɔni Russiw ni Chinois ye olu b'u kantigɛ da yira ko la k'a fɔ a man d'olu ye ni dun ye ni jamana 5 lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'a bɛna boloda u ni ɲɔgɔn cɛ ni kelen y'i ban ka ban o y'a ko bannen ye sɛbɛnnikɛla ko jigiyɔrɔba bɛ Mali la bɛ yen min kɔni Mali ɲɛmaaw kɛlen ka ni jɛrɛjɛkulu 5 ci n'u k'u bɛna dangana jugu wɛrɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ Russiw ni Chinois b'u ɲɛ ye karamɔgɔ Daba Tunkara n'u k'u ka ŋaniya juguya segin u yɛrɛ ma a ko Mali kɔni bi a bɛ kɛ malidenw de ta ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jamana ɲɛmaaw k'u tɛ bin maa kan ko ye min kɔni jamana ka sariyaw de bɛ yen maa o maa n'i kɔni sariya kan sɔsɔ o tuma k'olu nana jamanadenw ka baara la kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la i ye baara kɛ ni sariya ye baasi t'i la nka n'i ma baara kɛ ni sariya ye min kan ka ta k'a di kan o bɛ da i kan o tuma k'o de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi kunnafoni filanin ye an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don wajibatɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Kasumu tera bɔbɔkɛ nin y'a ka fasiri ye nin bɛna k'a siɲɛ 9 n'a ye wajabate k'a dɔn BDM SA i k'a dɔn san o san dɛmɛ ani hakili ɲuman ni nafolo k'a ta ka silamɛw sɛgɛrɛ wajabate k'a dɔn a dabakun y'o ye wajabate Ala yɛrɛ kuti sunkalo ka taa se nin n'a ɲɔgɔnna donbaw ma wajabate k'a dɔn an ka sɔrɔ tila an ni ɲɔgɔn cɛ BDM a hakili bɛ nin kuranɛ kolo in na siɲɛ 9 dɔn wajabate k'a dɔn i bɛ taa ka segin fɛn kan o ye ɲumanya da ye a ko BDM ka opération Ramadan solidaire kunungo alamisa wajabate k'a dɔn u ye dɔ de fara a kan n'o tɛ fɛn ma bɔ a la min ye misiri 40 wajabate k'a dɔn Bamako kafo kɔnɔ ani Mali yɔrɔ caman na
Bojabate u ka nin dɛmɛ ani nin makari ni nin hinɛ u y'a ta k'o misiriw sɛgɛrɛ 300 logements misiri Tulokɔrɔbugu commune 4 na Bamakɔ yan Bojabate a daminɛna ye secrétaire général BDMSA Cheikh Fanta Madi Keita maa caman kun b'a nɔfɛ n'o ye foroba baarakɛ yɔrɔ in ɲɛmaw ye Bojabate kadiriw kun b'a la i k'a dɔn ɲɛmaaso ka taa se direction marketing i k'a dɔn ani comité syndical ani communication mɔgɔw Bojabate a kun de ye min bɛ kɛ a ka dɔn Bojabate a bɛ kɛ minnu fana ye Bojabate k'a dɔn mago b'a la min ye BDMSA Fanta Cheikh Madi Keita a y'a jira k'a fɔ nin hakilina in bɔra u ka ɲɛmaaso de la Bojabate sɔrɔ o sɔrɔ n'olu b'o kɛ u b'o tila i k'a dɔn u ni alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tila malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sabula BDMSA ye jamana jigi ye jamanadenw ka bange don ɲina min ye misiri 13 ye o farala kɔrɔlen kan wari min ni o tilala wari min tilala i k'a dɔn ayiwa miliyɔn 4 wari min tilala Bojabate k'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ miliyɔn 40 misiri fɔn fɔ i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye min sɔrɔ ayiwa balo ani misiw la min ye 80,000 ye i k'a dɔn sabula malo 200 kilos o kun b'a la min ye sukoro ye kilo 250 tulu litiri 40 Bojabate k'a dɔn sali jara o tɛmɛnen kɔfɛ nasɔngɔ bi d'a ka dalasi 30,000 a ko i k'a dɔn maa min b'o k'i ye bi Bojabate i b'o defo ka Ala barika da 300 logements Tulokɔrɔbugu Bojabate k'a dɔn délégation u y'u kunda yen kan u bɔlen quartier Mali Bojabate ka taa Ɲamakɔrɔ ka sɔrɔ ka munumunu salo kɛ misiri 13 wɛrɛ la Bojabate u ye nin bɛɛ lajɛlen salo ka taa dili kɛ nin bɛɛ lajɛlen na min kɔni yɔrɔ o yɔrɔ n'u tɛmɛna ye secrétaire général b'a jir'u la min ye BDMSA ɲɛmɔgɔw y'an je ka na nin d'aw ma a ka dugawu kɛ jamana ye a ka dugawu kɛ banque ye sabula jamana in ye silamɛ jamana ye a kun de ye i k'a dɔn an bɛ waati min na waati in yɛrɛ tɔgɔ de ye waati gɛlɛya bɛɛ BDMSA i k'a dɔn a bɛ sɔrɔ min kɛ a bɛ tila ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ BDMSA fanga min b'a la bi ani cɛsiri min b'a la u y'a dɔn a ye Mali koko kɔni zagosago Bojabate a kelen bɛ k'i kun da farafinna jamana bɛɛ a bɛɛ lajɛlen ka banque ka kɛ BDM ye o dɔnnen don u tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ Bojabate dili kɛra maa o maa ma silamɛw don u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ninnu dun siɲɛ fɔlɔ ye nin sunkalo barikama in na dɔwɛrɛ t'olu bolo dugawu kɔ fɛn in dun a jubaju yɛrɛ de ye dugawu ye nin min filɛ nin ye jamana bi gɛlɛya min kɔnɔ i k'a dɔn maa ka nin da k'a d'i ma i n'i ka kɔlɛ Bojabate k'a dɔn jɛn Ala dan t'o la i k'a dɔn min ye Mohamed Haji Sall i k'a dɔn ale kumana silamɛw to a la min kɔni ye dugawu da ye i k'a dɔn o bɔr'u da o tɛmɛnen kɔfɛ Bojabate o ye fa bɛɛ lajɛlen salo min kɔni ye banque in ka dɛmɛ i k'a dɔn dugawu min taara k'u sɛgɛrɛ Ala k'u jidi ani kɛnɛya ani jamana ka fara ɲɔgɔn kan quartier Mali u y'a sɔrɔ silamɛw fana bɔra Bojabate k'a dɔn alimami o to a la n'o ye quartier Mali alimami ba ye o to a la ka taa se k'i ɲininka ayiwa min ye Bamakɔ misiriba ye u ye nin bɛɛ lajɛlen salo k'a ban fɛn o fɛn i k'a dɔn n'o kɔni bɛ se ka kɛ BDM y'a jira k'a fɔ u b'o kɛ i y'a dɔn i mana koba kɛlen dankɔrɔba de dalen don a kɔfɛ min ye BDMSA directeur ye Njayi Bojabate k'a dɔn nin kamalen kabini Ala in d'an ma ɲɔgɔnna ye kadiri ma ayi i y'a dɔn cɛja min n'a bɛ kuma a man jan ale dɔ faralen don ale ta kan ale b'i dɔn a t'a fɛ maa yɛrɛ k'a ye nin de ye BDMSA directeur ye ayi i t'o dɔn ayi a bɛ don tɛ musɛ a bɛ bɔ tɛ musɛ Bojabate k'a dɔn a tɛ kuma n'i kumana fɛ a bɛ yɛlɛmusɛnnin de kɛ nin bɛɛ in t'a fɛ ka wari bɔ yɔrɔ bankitigiw wari tɛ mankan fɛ o l'argent n'aime pas le bruit non lui c'est pas un homme de bruit c'est un homme d'acte Bojabate k'a dɔn ni misiriba ninnu anw ka Dumanzana misiri anw ma fɛn sɔrɔ Dumanzana misiri an ma fɛn sɔrɔ Buguba misiri Dabaka kare misiri an ma fɛn sɔrɔ daba yɛrɛ ye jɛkafɔ alimami de ye sahurula alimami danga anw ye baara kɛ nayibu ye an ma fɛn sɔrɔ jɛkafɔ ɲɛsinen bɛ misiriba ma aw ma fɛn sɔrɔ awɔ hali n'a ma kɛ san wɛrɛ k'an don lycée la masha nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la an t'an sigi ka na fiɲɛ an ka karamɔgɔ Dabatumara n bala cogo bɛ di
Bɔjibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Balaji Toure Balaji Toure ko i k'a dɔn ayiwa carte d'identité biométrique a kuma Bɔjibate kabini a daminɛ fo ka se bi ma nkalon b'a la wa nkalon yɛrɛ min don fana i k'a dɔn a dalen bɛ kɛnɛ kan Bɔjibate k'a dɔn faama baw Bɔjibate k'a dɔn n'o ye jamana ɲɛmaaso ye Bɔjibate k'a dɔn nin sen kɔni nin bɛ ɲini ka jɔ u la dɛ Bɔjibate kuma caman fɔra carte d'identité biométrique ko kan Bɔjibate k'a dɔn jamanadenw kɔni sɔnna a bɛɛ ma nka kuma tiɲɛ yɛrɛ ye min ye Bɔjibate n'i ko fɛn min bɛ dilan sini i k'a dɔn kalo 2 o kɔfɛ a ma ɲɛnabɔ mɔgɔ b'u yɛrɛ ɲininka maa wɛrɛ tɛ dɛ u yɛrɛ de kɔni y'a to nin kuma ninnu fɔra a ko min ye hakilinaw ye sabula carte d'identité biométrique ko kuma Bɔjibate kabini ko in daminɛ a marché kun dara ka di min ma jamana yɛrɛ de kun y'a fɔ a tigi ye a kelen o kelen a k'a to 1,200 la Bɔjibate k'a dɔn jamana de y'o proposé décret conseil des ministres y'o jira o sɛbɛnfuraw bɛ yen Bɔjibate k'a dɔn bɛnkan kɛra o kan a kun fɔra carte d'identité biométrique in a ka kɛ sécurisé nkalon Bɔjibate ani sécuriseli cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji o fana bɔlen Bɔjibate k'a dɔn ayiwa fiɲɛ min b'a la a fɔra k'olu bɛɛ lajɛlen de bɛna corriger k'o bɛɛ bɔ a la Bɔjibate k'a dɔn nkalon sɛbɛnnikɛla ko a k'u tilala ka waribaden min bɔ o fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten hali yɔrɔba dɔ kun dira hectare 5 Bɔjibate k'a dɔn ayiwa machines ni yen de kun bɛna kɛ carte d'identité biométrique dilayɔrɔ ye Segu sira la o hectare 5 in faamaw tilala k'a boso u ni ɲɔgɔn cɛ Bɔjibate a k'i k'a dɔn ko tiɲɛ bɛ min nin ko in a fanga bonyana ni jamana ɲɛmaasoba Assimi Goïta n'a ma wuli ka jɔ kɛ Bɔjibate k'a dɔn carte d'identité biométrique in a bɛna kɛ tɔgɔ tiɲɛba ye a ko Mali ani Cissé technologie yarɔ o tɛ camancɛ fanga o tile ye olu de kun bɛnna baara in kan Bɔjibate k'a dɔn Ctexar i k'a dɔn u bɛna min ka carte d'identité biométrique kelen o kelen maliden kelen o kelen ta u b'a dilan 1,200 Cissé technologie kun ko k'ale b'a kelen dilan 2,600 u labanna ka négociation kɛ kana bɛn 1,200 in kan Bɔjibate o kɛ min kɔni ye wulikajɔ wɛrɛ ye Bɔjibate k'a dɔn bɛnbaliya dugu nana jɛ jamana ani Cissé technologie ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo san 2018 i b'a ye k'a fɔ carte d'identité biométrique fɔlɔ minnu livré la Bɔjibate a kɛra fiɲɛ damanda ye a ma ɲɛ Bɔjibate sabula a kun fɔra de carte d'identité ani carte d'assurance maladie carte d'électeur Bɔjibate hali carte de séjour nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ sɛbɛn kelen de kan Bɔjibate sabula machine b'a dilan puce de b'a kɔnɔ i n'a fɔ téléphone puce bi cogo min n'a donna machine kɔnɔ kunnafoni fɛn o fɛn bɛ e kan a b'a bɛɛ lajɛlen bɔ hali i ka téléphone numéro i ka baara i ka adresse nin bɛɛ de kun don Bɔjibate nka i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛra fankelen fari ye Bɔjibate nin kelen ma ɲɛ sécurité ko kuma kɔni daw Bɔjibate a ko a don jamana ni Cissé technologie u ma bɛn Bɔjibate bɛnbaliya in nana ni ko caman ye wulikajɔw ani ɲɔgɔn janfa ni kuma caman nana daminɛ Cissé technologie bi jamana jalaki jamana yɛrɛ bɛ Cissé technologie kɛ jalaki Bɔjibate sabula ko in kɔni ɲaami yɔrɔ fanga nana bonya fo k'a fɔ k'a to ten a ko min ni o nana ye kɔfɛ u labanna k'a ci k'a yɛrɛ kɛ min ye ayiwa k'a bɔ ɲɔgɔn na carte d'identité biométrique ani AMO carte d'électeur Bɔjibate k'a dun labanna k'olu bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ ɲɔgɔn na a kun fɔra a bɛɛ bɛ kɛ kelen ye o nana kɛ min kɛ conseil des ministres min kɛra octobre kalo tile 12 san 2022 Bɔjibate k'a dun nana walaka ten ka sin k'a bɛɛ lajɛlen segin kɔfɛ nin yɛrɛ min fɔra ani i k'a dɔn ayiwa bɛnkan kun ye min ye a bɛɛ lajɛlen ka boso k'a dabila Bɔjibate k'a dɔn minnu bɛ kodɔn ani maa kalanniw olu nan'u yɛrɛ ɲininka nin ko in bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na sa nin baara in bɛna ɲɛɲɛ cogo jumɛn in na Bɔjibate sabula a don faamakɔrɔw ye baara ta sɛbɛnnikɛlaw ko o baara min dara ni a bɛɛ lajɛlen nana ɲaami k'an segin kɔfɛ Bɔjibate k'a dɔn hadamaden kamana ganna a nana kɛ nkalontigɛ de sa nkalontigɛ don o don kuma kura bɛ fɔ carte d'identité biométrique banna i k'a dɔn nin yɔrɔ ni nin yɔrɔ in
mɔɔ bannen don ka t'u tata n'an ye maa o maa minɛ a nkalon la a sɔnni na i bɛ taa kaso la bon jabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen laban de nana fɔ nka hali bi n'a ka bi e ka kelen fɔ n ye min ɲɛna bon jabate k'a dɔn a ko minnu fɔra san 2015 ani ko kelen minnu nana don bi bon jabate k'a dun cɛ ka jan ɲɔgɔn ni ko jɛgɛjalan ni baji min kɔni ye ayiwa quartier amu ye hali o fana baara u nana marché boso marché in nana boso min kɛ a taara ka di min ma a don min ye Bɛnibu ye Hayidara ale de tun ye commission de négociation in président ye bon jabate prix min fɔra u sɔnna sabula a fɔra ko k'a bɔ ɲɔgɔn na ni bɔli kɛla ɲɔgɔn na i k'a dɔn a bɛna nɔgɔya a dilancogo bi yɛlɛma min ye carte d'identité biométrique ye carte assurance maladie bon jabate k'a dɔn sariya sɔsɔba de bɛ awa ko ninnu na ministre yɛrɛ ye bɛnkan min kɛ nin ko in na bon jabate a sariya sɔsɔli barika bonyana sabula a man ɲɛ a ko min ye ɲɛmaa wɛrɛ ye bon jabate k'a dun tɔgɔ bɛ ko in na kosɛbɛ min kɔni ye ayiwa a nkalon a n'a gɛlɛya ye Luc Togo ani Jaminatu Sangare bon jabate k'a dɔn awa kelen kun ye directeur général ye kelen kun ye directrice de l'information ye minnu kun bɛ ayiwa kanamu jɔyɔrɔ fa bon jabate commission min farala ɲɔgɔn kan ka ko in safurula ye monsieur Luc Togo kɔri cɛni ka Luc Togo in dɛ o don wa a bɛ sɔn ka ko ye dɛ i ma kanamu fɔ de a ye kanamu ɲɛmaa ayiwa bon jabate k'a dɔn sɛbɛnfura kɔni y'o lakali a ko ayiwa min kɔni ye bɛnkan fɔlɔ minnu fɔra bon jabate k'a dɔn a sugu bulon min kɔni ye gɛlɛyaw ye a don jalaki bi bin min ka kosɛbɛ o ye Bɛnibu ye Hayidara ye sabula i k'a dɔn a sariya kisɛw ni kow kun tilennen tɛ nka sɔn kɛra a ma n'i y'o bɛɛ bɔ yen bon jabate i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa nafoloba ye o kɔni kɛra majɛ ye kanamu na sabula i k'a dɔn nin sugu bulon min dara ni k'a di bon jabate k'a dɔn a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten Cissé technologie o kɔni labanna ka t'i ta da bɔgɔ jeni kan bon jabate i b'a ye k'a fɔ wari min kun kan ka tila sɔrɔ kun kan ka kɛ min na $12 o de laban nana kɛ 160,000 ye an bɛ donni min na ko bi kɔni nin ye mun tiɲɛni ye nin nafolo kasabi in de tiɲɛna bon jabate k'a dɔn jamana in nin majɛ a ko i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Asimu Goyita ye ale nana de fɛn o fɛn jɛngɛnen bɛ a bɛ san 20 san 40 bɔ k'olu tile jamana kɔnɔ carte nina san 2017 bon jabate jamana kɔnɔ miliyari 2 sefa wari bon jabate ko o de bɔra san 2018 carte kura wɛrɛ min ye carte d'électeur ye o nana commandé miliyari 3 bon jabate k'a dɔn awa Cissé technologie i k'a dɔn ale kɔni ni awa faamaw kɔni ma bɛn sabula carte couplé ko in kɔni dabilali u nana boso sa k'a bɛɛ dilan a ta dama fa a ko carte nationale d'identité u ko min ma biométrique bon jabate u labanna ka na sugu bulon wɛrɛ kura kɛ sugu bulon kura min nana kɛ o de taara ka di maa wɛrɛ ma ka dɔ wɛrɛ fara dépense kan o dépense bi t'i jɔ fo sefa wari miliyari 40 o ye faama kuraw ye bon jabate o kuma min ye nin ko in ye a tiɲɛ dun ye jumɛn ye wa nin bɛɛ bɔra nin bɛɛ fɔra bon jabate hali bi n'a ka bi jamana denw bi boli la carte d'identité in nɔfɛ wa o tɛmɛnen kɔfɛ hali n'i y'a sɔrɔ fiɲɛ min kun bɛ dɔ in na o fiɲɛ kelen de bɛ nin fana kɔnɔ kuma tiɲɛ dun bɛ mini bon jabate i nana sɔrɔ fɛn dɔ man ɲi yanni i ka wari kura bɔ o kan ka dilan cogo min na wari dun bɔr'o la o kan ka ɲɛɲɛ cogo min na i b'o de ɲɛɲini wa yalima tɔ minnu ye fili min kɛ e fana bɛna o fili kɛ o fili dama tɛ dɛ e bɛna wari wɛrɛ bɔ wari min ka ca ni tɔ ta ye o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na bon jabate a ko nin ko ninnu i b'a ye k'a fɔ a caman ye dabɔnkama ye min kɔni ye nkalon da ye a bɛ ko in na carte d'identité biométrique sécurisée nkalon don dɛ bon jabate k'a dɔn a kɛra sababu ye carte d'identité nationale kɔrɔ min bɛ yen maa t'o sɔrɔ kura min ni bolomadar'o kan o suɲana wariba bɔr'o la o ma ɲɛ bon jabate i k'a dɔn maliden kamana gannen don nin kan ka fara Mali ka gɛlɛya ka bi wa Mali bi yɔrɔ min na bi yalima anw ni nin gɛlɛya ka kan wa bon jabate k'a dɔn min kɔni ye ayiwa Balaji Ture a kɛn bɛ ka faama 2 photo bɔ ministre colonel Mayiga ani ministre min général Daoud de tɛ wa olu de 2 photo bi jɛn kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali Tribune sɛbɛnnikɛla ye Usmani Mahamani ye karamɔgɔ Batunkura a ko selincini n'ale kun bɔra sogow la mandi o ye misi ye min ye seliba ye o ye sagajigi ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye selincini tɔ tora tile damadɔ ye karamɔgɔ Batunkura b'a ye k'a fɔ bɔn sen ka bɔn kun kan min kɔni ye misi juraw ye olu kɔni bɛ wulikajɔ la misi ka ɲi ka dalaje yɔrɔ yɔrɔ n'o ye garabalu ye karamɔgɔ Batunkura yen bɛɛ kɛmɛ dɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali yɛrɛ taabolo lajɛ Mali ye bagan mara jamana ye a
a ko min kɔni farafinna tilebin fan n'o ye CEDEAO ye o kuma Mali tun b'o tɔnɔ bi an t'o la bilen an tun bɛ fo jɔyɔrɔ 3nan la min ye Niger ni Niger kɔfɛ baganko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bagan ye a bɛ jamana in kɔnɔ an ta ye bagan ye nka bagansogo yɛrɛ kɔni t'i ye ɲɛna Mali kɔnɔ mun na ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye an ka jamana baganw karamɔgɔ dɔ b'a tun na doni ka taa n'o ye jamana kɛrɛfɛdaw la min ye kɔnɔ wari ka taa bila Sénégal jamanaw la olu dɔngɔ n'u sago de bɛ Mali bagan na ka tɛmɛ malidenw kan sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲinantan ye a bɛna kɛ cogo di ye sabu tile b'an kan sɛgɛn b'an kan a ko ɲinan kɔni ni gɛrɛntɛ tɛ fila fo kelen o ɲuman bɛ malidenw kan bi sɛbɛnnikɛla ko min ye Usmani Mamani ye k'ale kɔni munumunu salo kɛ ni ka taa Bamakɔ misi feere yɔrɔw la a taara sɔrɔ nturaw de sigilen bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'i bolo ta ka da misiw kan ni k'u sogo ɲininkali kɛ misi minnu tun bɛ san lawale la 50,000 40,000 karamɔgɔ dɔ b'a tun o misitigiw kɔni olu dalaminɛkan ye mun ye bi 70,000 75,000 80,000 i b'a ta walima b'i kɔ don a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maanikun kelen ka t'i jɔ ka misi san o ka dɔgɔn fo k'a dama tɛmɛ maaw de bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ni ka tɔnɔ bolo da ni ka taa misi kelen san i b'a sɔrɔ cɛ 15 jɔlen b'o la nka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ n'i ye ɲinɛ ni salon sanga ɲɔgɔn ma nin waati y'a sɔrɔ maaw taara misi mun bɔ garabali kɔnɔna la a ka ca fo k'a dama tɛmɛ nka min ye misi feerelaw ye o ko k'a daminɛ tarata ka n'a bila kunna sini araba la a ko i b'a fɔ ko seliko tɛ dugu la k'a sababu kɛ mun ye gɛlɛya maa mun mana kuma gɛlɛya ko maa caman de bɛ t'u munumunu ka misiw lajɛ n'u ye misiw sɔngɔ dɔn k'u bɛ se ka filini fiyɛ ka sigi u kɔ ten o kuma k'ulu ta ma bɔ dɔw yɛrɛ ko sogo kilo 2 sogo kilo 3 ko ka sugu fiyɛ to yen k'ulu na t'o san k'o kɛ na la min ye misi feerelaw ye olu fana ko k'ulu m'u ta sɔrɔ nɔgɔya la misi bɛ taa minɛ fo burusi kɔnɔ misi dumuniw ka ca taxes bɛ sara k'ulu ma misi sɔrɔ da min na k'ulu tɛ se k'o di maa ma o da la o kuma muru da ka go sogo ka pasa ɲinantan in o kuma k'a bɛna gɛlɛya fo k'a dama tɛmɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Bɔjɔ tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Bɔjɔ tɛ k'a dɔn sɛbɛnfura in ngana don sabula a bɛ san 30 bɔ sɛbɛnfura a bɛ ngani maa min ye nin sɛbɛn Bɔjɔ tɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Konatɛ Yusufu Konatɛ jagɛlɛya mana maa min bila boli la Bɔjɔ tɛ ni m'i jɔ k'i kɔfilɛ a laban bɛ kɛ siran ye kɔsa in na Bɔjɔ tɛ k'a dɔn awa mankan dɔ kun wulilen bɛ réseaux sociaux kan sabula baarakɛla denni dɔ bɛ yen Bɔjɔ tɛ k'a dɔn awa a ko kɔni bilala réseau kan kosɛbɛ i k'a dɔn ani maaw bɛ ɲɔgɔn na kumaw bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn bugalimisɛnninw yɛrɛ bɔra a la kosɛbɛ Bɔjɔ tɛ k'a dɔn baarakɛden a laban na ka gɛn ka bɔ baara la ko in yɛrɛ ye mun ye den Bɔjɔ tɛ a ko min ye janvier kalo o tɛmɛnen ye nin mogotiginin i k'a dɔn baarakɛdennin don Bɔjɔ tɛ u ye ko in yɛrɛ de filmer i k'a dɔn a kɛra maloba ni lebuba ye hadamaden kamana ganna baarakɛden don waliden don Bɔjɔ tɛ a ka patronnin a bɛ muso min bolo baara la o ye polisimuso ye Bɔjɔ tɛ o kɔni ye kuma de fɔ ko baarakɛden k'a tun b'a k'a ɲini de k'ale cɛ awa dabali k'ale ka sokɔnɔ maa bɛ dabali n'a ɲɛgɛnɛ ye i ye kuma in faamu wa n'a ɲɛgɛnɛ ye denni kɔni i k'a dɔn u nana denni kɔni sɛbɛ kɔrɔ lajaba Bɔjɔ tɛ a bɔra nin kalama cogo min k'a ko ayiwa nin baarakɛden a na kɛ ale cɛ nɛgɛ tun bɛ baarakɛden la o de la a tun b'a k'a ɲɛɲini sabula a ka jalaminɛ a ɲɛgɛnɛ i k'a dɔn a tun bɛ to k'o de kɛ n k'i ɲininka dumuni na ani k'o kɛ kɛcogo dɔw la kunnafoni kɔni u y'a basanpasa i k'a dɔn video kan Bɔjɔ tɛ i k'a dɔn ko in kɛlen u ye denni gɛn ka bɔ baara la denni kɔni gɛnni a lajabara kosɛbɛ sabula a bɛ n'a fɔ u jɛra k'a sɛbɛkɔrɔti a yɛrɛ dun san 17 denni ye awa jɛnɛ ka den ye Bɔjɔ tɛ dugu min n'u k'a ma ko Suwala a nana ka bɔ Suwala di min kɔni ye baarakɛdenw ye a ka faamu u bɛ bɔ faso de la ka n'u ka kɔɲɔminɛnw ɲini fakɔrɔninw ni bakɔrɔninw k'olu ni hinɛ o caman na kun kɔni y'o ye hali ni gɛlɛya nana don u ka ko la u n'o sɔrɔ u kɔni t'u wuli kan ye a ko min ye polisimuso in ye min n'o kɔni y'a jalaki nin na ka tila ka a bɔ réseau kan u y'a filmer Bɔjɔ tɛ kabini a gɛnna i k'a dɔn cakɛda minnu b'an fɛ yan ministère de la santé développement social olu kɔni y'u wakilu don denni na i k'a dɔn ka se k'a ladon yani ko ka sumaya kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ
olu de denni dɛmɛ ka denni dɛmɛ Bɔjabate k'a dɔn o don de sa denni yɛrɛ nana kuma a kumanen min kɛ Bɔjabate i k'a dɔn fali yera sangɛ kɔrɔ a ko sabula affaire sociale ka délégation taalen denni nɔfɛ Bɔjabate k'a dɔn o y'a sɔrɔ ayiwa mankan in kɔni dara ka sɔrɔ u y'a minɛ don min n'u b'a sɛbɛkɔrɔti a yɛrɛ ko ten i k'a dɔn ko ale tun bara ka ɲɛgɛnɛ in k'ale mara ka muso in cɛ de dabali ani ka sokɔnɔmaw dabali Bɔjabate i k'a dɔn tuma min ko in nana nɔgɔya u ye denni ɲininka denni ko ale kɔni Ala de bɛ ko tiɲɛ dɔn a ko ale bi si yɔrɔ min ɲɛgɛnden n'u ye da su a ka ban ale se ka bɔ ka taa hali ni ɲɛgɛnɛ ale minɛ ale se ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ a se ka banakɔtaa kɛ a ko ale fana ye bidɔn dɔ de ɲini bidɔn in kɔni b'ale bolo a sisoni kɔnɔ ni ayiwa ɲɛgɛnɛ ni banakɔtaa mana minɛ a b'a k'o kɔnɔ a b'i to ni maanifin senna sumayara a bɛ sɔrɔ ka bɔ ka t'o bɔ Bɔjabate a ko min kɔni ye cɛ ye furukɛ de nana ɲɛgɛnɛ kɛ bidɔn in ye o y'ale ɲininka nin ye mun ye a ko ale ɲɛgɛnɛ de b'a kɔnɔ o fana taara o fɔ furumuso ye furumuso kɔni ayiwa polisi do fana koyi o kɔni ma ɲɛ wɛrɛ ɲini a la dɛ o kɔni sina k'a kɛ n'a fɔ o bara k'ale cɛ de ɲɛɲini i k'a dɔn mankan in barika nana bonya fo k'a ɲɔgɔnna polisimuso 3 wɛrɛ wele ka fara a kan u nana denni minɛ k'a lajaba i bi tiɲɛ de fɔ ɲɛgɛnɛ i b'a kɛ mun ye e bi ɲɛgɛnɛ mara k'a kɛ mun ye i bi mun de la i bi mun nɔfɛ Bɔjabate k'a dɔn u b'a dasi u b'a puruti u b'a dasi u b'a puruti u b'a nani denni kɔni laban denni yɛrɛ ka fɔ la ale laban in nkalon d'a yɛrɛ la walasa ni ka lafiya nin bɛɛ la u bara k'a filmer koyi ka sin k'a bila réseaux sociaux kan sɛbɛnnikɛla ko in kɔni ɲɛ nana dɔn Bɔjabate u laban na sa i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye koro ye a na kɛ ayiwa a ka patronni polisimuso in kɔni dɔ a ye koro polisimuso 3 wɛrɛ bɛ yen olu nana fara koro kan olu de ye nin baara kɛ kuma in kɔni fɔ u taara kɔrɔfɔ da n k'i ɲininka Adama Kulubali tulo kan ale de ye cybercriminalité i k'a dɔn procureur ye olu fana kɔni y'u ka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ koro a n'a terimuso 3 polisimusow u ye denni sɛbɛkɔrɔ lajaba u ni minɛni ka kan u ye polisifini b'u la an bɛ don min na ko bi koro n'a terimuso maa 7 in u polisimusow don u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u dɔ boli kaso la i k'a dɔn polisifini k'a b'u la fɔlɔ sabula kiiri yɛrɛ bilalen bɛ alamisa nata mɛkalo tile 9 san 2024 Bamakɔ a mana kɛ min ye a diɲɛ tɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la e kɔni tɛ bi ta bila yan Bɔjabate i k'a dɔn waati kuruna an bɛ bi ta bila yan Bɔjabate i k'a dɔn anw ka dugu yɔrɔ ka jan ji t'anw ka dugu la robinet tɛ yen anw ka kin yɔrɔ ka jan ji tɛ yen fara de bɛ yen ka taa se cɛncɛnba de bɛ yen a kɔlɔnsen ma nɔgɔn nkalon don i ni hɔrɔnya ma ɲɔgɔn sɔrɔ min ye ayiwa Dukure ni Dukure ɲɔgɔn sɔrɔ hɔrɔnya Bɔjabate i k'a dɔn kɔlɔn mètre hakɛ min ka